donc ni yɔrɔ in na an y'an da don masha Allah u ko janvier mana se ko an ka jamana ba kɔnɔ ko ni mɔgɔ ni casque t'i kunkolo la ko donc k'i bɛ ɲanga ta 3000 francs ne ko vraiment u bɛ ka nin mun kɛ ne ta c'est pas bon, c'est pas juste, c'est pas faire parce que mɔgɔ dalen tɛ sariya la. Donc ni mɔgɔ ka lakanani de y'u ka objectif ye u ka casque ta ka di bɛɛ ma i ye faamu. donc o kɔfɛ n'u ma casque ye mɔgɔw kunna u ka se ka mɔgɔw ɲanga ta mais n'a ma kɛ ten cogo la bingali de don parce que se ka sariya sigi mɔgɔ kan jamana min kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ dalen tɛ sariya min na ça c'est pas du tout bon. o bɛ komi agressivité de o bɛ komi k'i ka fanga yira mɔgɔw la bon ala t'o fɛ wa an yɛrɛ t'o fɛ parce que a kɛcogo tɛ ka ɲɛ an dalen t'an ka état la n'an dalen kun b'an ka jamana sariya la on allait vraiment le faire sans doute en dalintala parce que les Maliens 90% ils ne vont pas faut qu'on dira opérateur économique par les manipulations kada kan kodo be tribunal la bibliothèque c'est gagner bon donc pourquoi nous donner d'autres manigances. Donc c'est pas du bienvenu. Donc machallah amé c'est qui a été supporté on ira au debout ou le novembre le 12 bolila machallah ambe boka ira bela ka fo ko anga jamana kono avec un sakuri malite ma sikilenta e ku do ba fo ka ba sakukala. On continue. Avec moi la elimina alerti dira Burkina Faso et a formé ka ira me ka fo ko abaro ko américain te Burkina Faso fait parce que nya fo na Amérique base militaire mi ga bonu ka dien base militaire beladjeli avec Burkina di. Donc au rôle là 600 et Burkina Faso coucou jantou yere là chers camarades panafricains, je vous invite à la plus grande vigilance et à la prudence ko ambe bewole beki jantou yere la Burkina beki jantou yere la vigilance et la qualité no mo ka jamana kono. Il y a des choses louches en préparation. Kokoro beka ket doulé en préparation contre Burkina Faso. Une source diplomatique m'informe que l'ambassadeur de la France, Luc Alal, alias El Diablo, et Noé français ambassadeur, allez ko Luc Alas El Diablo, ko donc au secret service ya fo en panafricain douye, machallah, El Diablo a mis à disposition une liste de militants panafricains burkinabés, selon lui, pro-russe, à neutraliser. Qu'est-ce que cela signifie? Que donc, aye modo taku embauché, comme modo militant pro-russe et Burkina, que donc on neutraliser le plus vite possible. Donc, à une nouvelle soro, faut ça faire les là. Donc, à faire un balma burkinabé à partager. Que donc, coucou jantou là, quoi donc à former me kake et koro be kala ben quoi jamana kono. Donc, on me fait Burkina Faso ka kalama. Mungu be kake jamana kono. Au rôle là, on be ambalmaké ibe fou. Ibe nali barakela yi abora kataka aka terrain kan. Ibe teka jamana mara bureau kono. Ibe il est sur le champ. A ira ka fo Burkina Faso là ko aller lui sera en front. Alors il faut ministre nyana ko ministre qui occupé politique là. Il faut sougal buga munyu onake. Il faut maiga buga munyu onake 600. Ko donc aller bi occuper guerre là. Donc il be bi abora kataka terrain kan kala de condition me kaka mo là ka kumu fait sur terrain kan. Bon en même temps ko Burkina Faso ku jatour là ko France ki me ka war filtrer ko jamana kono ko wala saka seka mo be ka riche la supporter Burkina ko ku faka ay na jamu ngara. Donc il veut terrain kan il faut à terrain kan sur le champ kataka jamana deux rencontrer à leur niveau kuka kolo don il faut muka kuma aka jamana mo fait quoi donc faut ko mumbi anga bola si ça média international nouvelle ou mataka da oma obeka don mumbi kono ni erina machallah ame kuma la erina ni bona malien et ni bona africain aka donc fo ko et nouvelle tellement média kono en balmake Mike Tyson na les boxu kelai aller paralysera a paralysera kadaka bana bala bana juguba bala bana mkumbala yere vraiment kunkelme ka seken ye famu et Mike Tyson illness paralyzed him and the boxing legend will hit the floor right away. Donc ko Mike Tyson na le boxu kelai et aya shike na fotigala kaira diabela ka foko diete soye ni na flow soro sudo kono ni 30 millions de dollars soro kele na kuruya kele sudo kono ni 50 millions de dollars sur Korea kili mais masami alaye
ko Mali zone ou Afrique zone ko ka don ko aramaden qui est nafolo sur tout qui bita ka to ne Mike Tyson ne a paralysera parce que bana do amine a paralysera en desani e moro diete soy ni bela on be kla ka baga nyoma mais quelle honte anga bola anga ndado die nouvelle wala la tuguni américain et kelebe ka juguya kelebe ka tranye Japon me ka air la ben ka e bâton wala gland pour faire la guerre avec Chine. Avec moi la Erimina, c'est possible Japon et Chine me sont en guerre que. Japon et Chine me sont en guerre que parce que Japon me ka marfa sang, ou be ka sumeron sang, fan befe. Donc possiblement why Japan is gearing up for possibly war with China. Donc Japon me ka marfa chama sang, Japon me ka bâton sang, parce que possiblement Japon et Chine me sont en guerre que nous fait. Anga bo fe langa dado diawara kibara wala la. Nuclear attack on the US will lead to Kim Jong-un being wiped out. US Defense Secretary Leroy Austin issue warning. Donc, Amérique secrétaire de défense, na leto ko Leroy Austin, ay kanal sebada e North Korea e ko koni North Korea akoko nuclear attack on US will lead to Kim Jong-un being wiped out in the air. Koni Kim Jong-un kuna e nuclear bomb chi Amérique là. Koube Kim Jong-un nga jamana taka bo diɲɛ kɔnɔ ko ça sera déraciné sur la terre. Américains ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na ne nin bɔra Pentagon kɔnɔna la maa min ye nin fɔ ale tɔgɔ ko Lo Austin. Donc Lo Austin e ko k'i bɛ Kim Jong-un ka jamana ta ka bɔ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛ Kim Jong-un fɛnɛ bolo a bɛ se k'e fɛnɛ ka jamana ta ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Donc e kɔni b'a dɔn nin ko in kɔni kɛra mananakan fɔ de parce que nucléaire fila n'olu ye kɛlɛ kɛ gagner t'a la o. Nul ne va gagner ici à la nucléaire gomme. Et nucléaire guerre. Personne ne va gagner. Ni maman a fait tout là, oui, on me comment la Erimina, les Américains, maximum de partage, s'il vous plaît. On me comment la Erimina, Américains, on fait, ou you force tout, ou ya tout accéléré tout ni. You force tout accéléré. Ne bala malion, on me comment la Erimina, ne bala panafricain. 11 new warships that will be joining the US Navy fleet. À longueur. Il y a from high advance. Il y a from voilà, donc on continue, Inch'Allah. Connexion Kodo comme la doni. Donc merci, on va passer ainsi là. À Djaraye trop fort de matin parce que connexion comme la doni. Donc en andado, en a qui voilà là, alsa. J'ai été très persistant, on te fait quelque chose de doni. Donc maximum de partage jusqu'à présent. Donc à partager alsa, Masha'Allah. Donc avec moi la Hermina, nya faut être mina. Américain et Navy ship, y'a faut warship, tant en kele. American ye warship tant en clé 11 new warships that will join the US Navy fleet. Donc American ye Navy SEAL tant en clé yori commandé guerre kama ye fom. American ye ni bla et kanidi diama the US General or for General or 4. American wa general mto ko or 4 zero atoko zero or 4. The newest and the most advanced aircraft carrier of the US Navy and the world's biggest warship made in the first port of call on October 28, Halifax. American gani Navy SEAL ko de pala e dien daka nyote mo bulu dien kono American côté wa wole ko Halifax ye fam Canada after his first deployment 28 at Halifax avec ya kuma fo dugumina duto ko Halifax Canada after his first deploy for Norfolk, Virginia. Donc à Bora, Norfolk, Virginia, n'est c'est Canada. The highest advanced 1092 foot long. Donc à Djaye à Djabitra et Bakele ani Keme. Ouais à Djaye à Grignaye 97,000 tonnes. Il y a un tonne ba Keme. Oui, navisili ko diakono ko navisili on a jamjana bunya on a grillé diakono. When fully loaded is powered by 2 nuclear reaction. Na farakata dana abseka nuclear reaction fla abseko tako oduni. And it is a feature of a US carrier strike group. America currently has 3 more 4 class carrier on order. Before ma ko 4e class carrier ou before ni navigile ma ko 4e 4 class carrier ame kuma la Erimina non seulement ou beka tani kilingla ko nani fene bu bolo ko fene be command la ni Erina. And 6 more are planned to eventually replace the 10 Nimitz class a flat top. Ko en même temps
ko temps fana mina bo no be kila kana replacement wɛrɛw kɛ tuguni donc vraiment américains bɛ ka wari do kɛlɛkɛminɛn na donc dɔ bɛ yɛrɛ ɲininka pourquoi tout ça là donc an bɛ bɔ mun kalama Kim Jong-un fana kumana Kim Jong-un fana kumana ne bɔra maliyɛnw Kim Jong-un fana kumana Kim Jong-un ko North Korea missile tests were practiced to attack a South and US Kim Jong-un ye kɛlɛkɛla ye la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah a y'a sɛbɛnni Kim Jong-un ko k'ale bɛ ka nuclear test min kɛ k'ale bɛ ka test min kɛ ale bɛ ka nuclear attaque labɛnni min kɛ a bɛ ka bombe minnu ci a bɔra k'i jɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna bi a y'i kanto a ye nin kɛ y'a kɛ never de cela Kim Jong-un ye nin kuma fɔ nin y'a heure 9 dɔrɔn de ye ala ma mɛn Kim Jong-un ko k'ale bɛ k'a labɛn ka kɛlɛ kɛ maa fila de fɛ diɲɛ kɔnɔ quoi fɔlɔ k'o ye South Korea ye ko k'o bɔ diɲɛ kɔnɔ filanan ko ka Amérique fɛnɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ ni Kim Jong-un kumakan de donc o de la Amérique général ko n'a ye bombe ci Amérique la ko u b'a kɛ diɲɛ bɔ duguma mais ale fɛnɛ ko k'ale bɛ Amérique bɔ duguma a bɛ South Korea fɛnɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ guerre ko in Poutine y'a fɔ cogo min na ko vraiment ko Américains ka sabali ko parce que ko jamana 5 de bɛ nucléaire b'a bɛɛ bolo donc ko Américains ka bɛ ni jamana 5 bɛɛ kɛlɛ k'a bɛ kɛ baara ye Kim Jong-un man d'aw ma this combination of a photo show what the North Korea government say is a military operation held during the November 5th and 2nd in the North Korea military say is recently a barrage of a missile test were practiced to mercilessly strike a South Korea and the United States of America targets such as the air base and operation command system. Et puis il a été spécifique, hein? Non seulement à quoi South Korea bodjia kono, à quoi qui kanto kaka ni nucléaire, quoi na chi Amérique base de là, qu'on a chi domina kaba là. C'est ce que Kim Jong-un a dit. Voilà ici. A une place au Madaina, il y a que never de cela. Donc le bon la babao et ni guerre coin vraiment c'est très très sérieux. C'est très très sérieux. C'est très très sérieux. Donc si ça aille mon famille si ça et Algérie ka mouvement ina diɲɛ kɔnɔ aw yɛrɛ bolo Algérie annoncement sugu jumɛn de kɛ i ye faamu k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko fanga sugu min b'u la parce que Algérie bɛ ka mun kɛ vraiment c'est très très sérieux. Algérie a ka décision de ta diɲɛ bɛɛ ɲɛna c'est-à-dire les Algériens ont décidé de quelle voie ils se chauffent an bɛ b'o la an m'an da don Mali an bɛ général Gomu fo nin yɔrɔ in na yan vraiment an bɛ Gomu fo Gomu ye ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ Sahel la vraiment maa tɛ k'i da don a la général Gomu il est à s'allier. Vraiment, il y général Gomu. Le général Gomu, El Hadj Gomu, appelle les jeunes Touaregs. Mais général Gomu, vraiment, c'est historique. On doit féliciter le général Gomu. Face à la dégradation sécuritaire sur le terrain, le général El Hadj Gomu appelle les jeunes Touaregs à la mobilisation. L'information a été donnée par le journaliste Serge Ganière sur Twitter le lundi le 7 novembre 2022. Bien vrai qu'à été faux, mais le général Gomunga avantage badi en faux. En réalité, face à la dégradation de la situation sécuritaire sur le terrain, le général El Hadj Gomu invite les jeunes de sa communauté à s'organiser pour notamment défendre leurs terres contre les abattants, contre les Dutch qui reçoivent un important renfort de l'extérieur, a relevé le journaliste Serge Daniel. Donc, ayaye ko uka kelekela munutoro et ko et dachu yefam. Lu dachu mo we war bari soro. War de bora kana duma. War sa ko se kan nord déstabilisé. Yefam. Les combattants de Dutch qui reçoit un important renfort d'extérieur. Donc, Francie, on est Amérique, on est bien du coup sur très tôt. On lui a war d'ici ça et Dutch Roma, qu'on voit ça qu'à nord déstabilisé. Donc, général Gomu Mounike, a ya fo à Balma Mounumbe et nord là, Kuka Wuli ou Kujo, ou Kuka Jamana, nous Mali, ou Kuka défend, ou Kana son rebelle, ou Kana Jamana Chambolo. Donc, il y aura un général Gomfo, à Jamana Diala, un général Gomfo, n'inta chien le général Gombenke. Général Gomu est assez nous supporter pendant toute leur vie au nord là. Il faut monter tchétchène donc à Temaka. Donc, ami yoro na me tegere ba fo général Gomuku. Et cercle de Tenenkou, des habitants accusés à tort de terrorisme. Tel est le titre du journal Le Sort
qui fustige la banalisation du délit faciès qui vise certaines communautés au Mali, dans la région du Moti. Donc, Agnabala Dobega essayer qu'à Anga Djamana Toro tient, il faut qu'Anga Djamana banaliser, qu'il faut comme si Moro Dobega targeté. Donc, moi, je ne suis pas avec ce genre de choses. Donc, il bel amega foko ka fusri, manako do Anga Djamana kono, bega ki yere. Donc, Bala Malion, Nyoroina, mais bon, mais dadou et conseil de la katobou son faoué. Aka donga foko tobu beka anke mosumi mena akokala aka tobu sondo ni somro samaye donc vraiment ni débat ere kumbadi aka donga foko tobu ta anye biutan ni shini donc mena kala ka toka a dekirawi ka tobu sifoyi ka tobu ra sifoyi ka raka foko tobu te ka frafi fe foka diawuli fuseni jare ka foli bien. White people are scared to death right now, particularly white males. They're scared to death that they are going to lose their power in the future. And they are. But if you want to get ready for the future, if you want to be treated well in the future, treat others well in the present. Call me Louis. Donc, I'm on the phone. I can't. Victor. Ko tobu siranenu. Ko tobu jorolenu diekono. Ko tobu jorolenu munila. Ko tobu jorolenu ku warasi kabina bandia kono. Ko tobu jorolenu. Ko tobu jorolenu muna. Tobu jorolenu ko farfou mena diamara. Ko donc ils ont toutes les raisons aussi d'avoir peur. Ko parce que farfou mena diamara. Ko la ko tobu jorolenu tobu tsike farfi fe fuga diawuli. Kadaka et nimi ninda changement faut ce qu'on la dio. Elle continue. Said no force on earth can stop an idea whose time has come. The idea of one race, the human race, is an idea whose time has come. We are not going to be able to stop it no matter what they do. They can elect Trump after Trump after Trump, and that will not stop the idea that there's only one race on the face of the earth. It's the human race, and we are all members of it. You and I are cousins. Now, if you don't like being my cousin, that's too bad for you. But we are all in the same family. We are members of the family of man. You say... Donc, ay kanto, ko tobu, kuna udia, fefe udia ukake. Na udia ukana ni Macron nyona keme. Na udia ukana Donald Trump nyona keme kontoy. Na udia ukana ni Biden nyona keme kontoy. Na itobu udia ukana elema Afriki kuka basike fambe. Ko sadi ko ala di tay dien kwa. Ko ni fem kumasera ou kumasera. Ko frafi me dien mara. Ko parce que ko ambe jam ambe mo kelen ambe borom ko kelen la ko me ko tobu ya rasisidi ango do kana baransi la donc mo aussi kana confusion qui est là tobu te ka frafi fait ils ont peur parce que we sranye donc elle continue ni to amso de kuma kan all whites are racist. Can you expound on that? iko ko frafi ko tobu be rasisi e o fo mu fait Who was born, raised, and schooled in the United States of America. If you aren't a racist, you're a miracle. Either that ala na kira ni balon la mabagaw ay kanto ko tobu fefe wula Ameriki ni tra école la Ameriki ka bera sisi ne to amso koroba de kuma kan ko ni tobu wula Ameriki ka ta école la Ameriki ki makara sisi ko c'est miracle ko e galoma iradi donc ni beso mo sama de farfuma to educate yourself. Because education in this country is about white is right, brown's all right, black's got to stand back. Yellow's mellow, but whites, we educate in a way that says that white males have done all the adventures, have made all the adventures, have done all the discovering, have made all, and everything that is good and has been accomplished according to social studies, which is actually anti-social studies, by white males. It's a lie. donc c'est ça But we do ko tobu ya rasisi munila ya ni ko muna ko tobu ya rasisi akanto ko tobu ya rasisi ko parce que ko tobu e dien livre be seben ka fo ko tobu de rasisi supérieur tobu e dien livre be seben depuis ko la kaira ka fo ko tobu be farfi sans fait ko susu study be tobu de c'est dit tobu de dien héroï ani de serami la tobu de abe donc ko tobu ya rasisi de diagwa de don ko parce que au cerveau de be brainer akama donc ko tobu ya rasisi de ko mais ko c'est tout à fait des mensonges ne tom so kuma kane je continue in order to maintain the myth of white superiority. The myth of race has to be maintained at all costs in this country. Because if white donc people... les blancs vont faire tout ce qu'ils peuvent pour garder la réalité l'idéalise de dire qu'ils sont supérieurs plus que les noirs. Donc ni Afrique qui coule à ce n'est pas seulement il veut qu'on soit pauvre, il veut qu'on les regarde comme race supérieure. Là où non c'est qu'à Bona la Mali gouvernement Koromro, une complexité d'infériorité de boula. Et maé Afrique malien de Selonga Bomangan Takado Bala. Ce n'est pas qu'un ta aussi. Encore toi comme faut un peu black refait.
a ben ala na classe complexe d'infériorité de a ben subhana wa ta'ala m'intégra Coran ka parce que n'arma de ni tigri là quoi ali ka kan il se ka dala c'est le complexe d'infériorité ne ka kantere ne ka commenter tom sur ko to se ka ko to be dia ko su be ke pour ka ira to frafina ko il est leur race est plus tout la note. People have to give up the color of their skin as being something that makes them perfect. What do they have left? If we start teaching the truth about history, if we start teaching about Nile Valley contributions to civilization, it will totally change the way we conduct ourselves in the classroom. It will have to. Columbus didn't discover America. You can't discover a place where people are already living. But we celebrate that every October. It's a lie. We need to get over it. We need to stop telling the myths and start telling the truth. Donc, et toi, vous be galon tige toi vous toyi, miti je galon tige di quoi. Ibna eko l'histoire va changer, do boira sisia là. Mais c'est que tient fort au sol là, parce que ou ka agenda be double mer sisia de kama. Donc, toi vous ka ko be double mer sisia de kama. Afrique s'est développée à double mer sisia de kama parce que buluka usanayi. Anga sanumbe no bora sanuma anga jamana bena jo te ko usanayi. Ou be si alni si jamana je ni arabu la je. Ou bulu to ko jamana développé, ou teta kele kulu fait parce que bulu jelemu tout est basé sur la race. Yé femme. Ko donc ko ni meeting ko ça ne peut pas continuer. I'm not racist. I'm not a racist. Why, some of my best friends are black. Right. Yeah, and then you say, name one. Or this one, I don't see color. And when some woman says to me, I don't see color, I say, I knew that. If you saw color, you wouldn't dye your hair that way. Or I say, if you saw color, you wouldn't wear that shirt with those pants. I believe that you don't see color. It's an attempt to deny skin color. And it's an attempt to deny what's wrong with seeing the color of my skin. Is it all right for you to see me kind of pink? That's okay for me. I don't mind. And I suspect that you don't mind being seen the color you are. You have a right to be what you are. And until people in this country and people in this world get it into their heads that the first modern human beings that evolved on this earth were black women, they evolved in sub-Saharan Africa. Allahu Akbar. Ko tobu ya rasisi. Ko temange tobu ya rasisi. Ko mani tobu challenge rasisi aka ba fo ko ale te couleur ako me koni te couleur e a don to dme ibi kungulo couleur iba changer to dme parce que tobu kungulo couleur changer ko donc ibi couleur o galon tegedi ibi ki re konna fili ko me ko fo dien be tobu ka don ka fo ko ma folo min dara dien kono dugolo nkan fra e dugolo nkan ko frafi muso de do ko kera e Sahara de la on est Afrique no e Mali. Donc aramaden folo mi yira dien kono ira Mali la na foro ka on be fagon bi ka dese ali kan kanta ko fo ni to muso avec Afrique histoire fo bena quelle honte. Quelle honte. Sodon yiridon ni gonte balma malion. About 280,000 years ago. Au Kera il y a 2080 ans. Today has the memory of those black women's genetic structure in their genes. Now we don't want to admit that, but that's the way it is. And people donc il y a 2080 ans. Ko tobu be bora frafi muso kelen la Sahel la ni Sahel be Mali de la. Ko donc ko tobu be fe ki re denaou la. Ko ni tobu ire couleur yi ka ke jama ko sigoro ko de mo ni fe ke jama. Ça dit tobu e frafini quoi. Sigoro li tobu ke mo jama yi no e climani glace ni fo quoi. Mais tobu ire bora frafini la. Tobu be bora frafi muso kelen la wa be bora Mali la au Sahel du Nord. Il y a 2080 ans de cela. Donc muni kera auna foi maka auna on na lene do ou kelme ka mori blanc on ye ka chaîne do auna abe komi anga président na pour le changement anaka mo pour le changement na froko 10 ans après alsa on ka keleke ambaro ko asimi fa ka takanani mais mamun be asimi ka cercle là lu be ka barake tobudi parce que les blancs vont faire tout ce qu'ils ont à faire pour nous contrôler. C'est ce que la dame a dit. Ola an se ka kelen dabla Niaye président naka no fomo be ka suma dondoni feno reba djukoro. On va pas laisser ça se passer inchallah parce que Assimi il a ce qu'il faut, il peut nous amener à la que président est créé dans le vitesse soumi mo akilima ki renga mo be ka kola sumaya. Pourquoi cette fois-ci à la dernière minute mo be ka do sente qu'on a là? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi? Il faut être analytique né à fond dans chola il faut demander les 5 pourquoi. Moi mani ko kra tout il faut demander les 5 pourquoi. Ne me ka ke muni là
ni me ka ke mun wɛrɛ la mun wɛrɛ ni me ka kɛ si tu demandes les 5 pourquoi il y a réponse sɔrɔ je continue. As people move farther and farther from the equator, their bodies produce less and less melanin, so their hair, their skin, and their eyes got lighter. As they moved into the east, they ate a lot of fish and a lot of vegetables, so their skin took on a different tone. I found that out when I was raising little kids. Donc a ira ka fɔ ko couleur tɛ dɔwɛrɛ ye ko plus mɔgɔ b'i mabɔ tile la plus i bɛ taa sigi dun yɔrɔ wɛrɛ la i fari couleur bɛ changer i bɛ dumuni min kɛ o b'a la climat min b'a la o bɛɛ de b'a la donc i fari bɛ mélanton o la hali hinɛ hali ka kibi hali siran bɛ anw na Mali la tan i y'a faamu parce que sigiyɔrɔ bɛɛ b'a la sigiyɔrɔ ni dumuni bɛɛ bɛ hali mɔgɔninfin ka jagɛlɛya u n'i ka siran u n'i ka kamakama u n'i ka danaya dumuni b'a la sigiyɔrɔ ko b'a la nin bɛɛ b'a la i y'a faamu donc a y'a kanto ko tubabu bɔra farafin la wa farafin muso min tun bɛ Sahel la tubabu bɛɛ bɔra anw de la je continue c'est très intéressant. Kids. My husband worked in a supermarket. He was the head of the produce department, and they had lots of oranges that they couldn't sell. He'd bring them home, and I was feeding my kids orange juice like you never saw in your life. They began to have an orange cast to their skin. I thought they had a liver problem. So I took them to the doctor, and she said, "Why are you feeding these kids?" I said, "Well, lots of orange juice." She said, "Stop it if you want them to stop being orange." Now, if you think that skin color isn't anything other than the body's natural reaction to the natural environment, get over it. Donc ko adamaden fari couleur ko environnement ne b'a créer on ka dun bon en yɛrɛ bɛ se k'o exemple ta n'i ye soudanais lajɛ les gens qui sont du Soudan ne ni soudanais taara école la ne ni soudanais université américain ne bolo ko n finen don mais i t'a dɔn k'i finen tɛ fini gɛrɛla soudanais la ayi n bɛ segin kuma in kan n ko i t'a dɔn k'i tɛ mɔgɔ finman ye fini gɛrɛla soudanais la n'i ye soudanais den yɛrɛ ye un né born de Soudan n'i y'a ye a finen don ka tila k'u ɲɛkisɛ jɛ f'i b'a a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɔra planète wɛrɛ de la f'i bɛ to k'i dɛngɛ i den k'u filɛ tan mun de la u b'o kɛ ten soudanais filɛ nin ye u bɛ balo cogo min na u bɛ jeli min olu bɛ misi jeli kɛnɛ de min u sigiyɔrɔ n'u balo cogo i b'a ye u tɛ bonya fɛnɛ u tɛ bonya mais u bɛ janya u bɛ dumuni min kɛ wa u fasa jalen don n'i y'u k'u kan kɛlɛ la i tɛ se k'u bɔ k'u bin parce que u bɛ balo protéine na depuis u bɛ dan don min na fo ka saya suma i y'a faamu donc mɔgɔninfin sigiyɔrɔ o n'i ka duntan o bɛɛ bɛ mɔgɔninfin tɛn a bɛ tɛn refléter i y'a faamu donc a y'o de ɲɛfɔ. According to you, can they be reprogrammed? Of course they can. Of course they can. Of course they can be. It's called education. I'm an educator. The word educator comes from the root dus, which means lead, the prefix e, which means out, the suffix ate, which means the act of, and the suffix or, which means one who does. An educator is one who is engaged in the act of leading people out of ignorance. Now I know. Non. Mais bichot, mais il faut que bichot blanc parce que ni fait il faut que doit mais ne show de quoi. Mais n'a pas fait continuer à faut que yes, me continuer parce que comment doit faut 600. Ni yoro la ne ba donga fo ngwa jamana be joko ben alachi. Ayi kanto ko to we rasisi ko we ko esi be se ka changer. Ayi kanto ko we ko be se ka changer. Journaliste ga yininga. Ako mo ko don ko be changer tout demain. Ayi kanto ko arama de me changer ni éducation ni. Ayi ama kuma yime ça. Ko esi to be se ka changer ka wara sisi ala. Ayi kanto ko awo. Ka be changer tout demain ko to kana kalane. Ko parce que ko kalan yɛrɛ ye sakalaji de ye quoi. I ye faamuya. Ko kalan yɛrɛ ye kodɔn de ye. Donc ne bɛ n sigi yan tuma dɔ la n bɛ n yɛrɛ ɲininka n ko ne bɛ ka nin mun kɛ n ko est-ce que a bɛ ka jouer mɔgɔw kan mɔgɔw bɛ ne wele k'a fɔ Dante an bɛ k'i lamɛn Dante bɛ ka mun kɛ Mali ko la Ala de b'a dɔn Dante Ala k'i sara dɔ dilan ka ne wele dɔnnibaga dɔ ye ne wele ko Dante ko n t'i dɔn i tɛ n dɔn mais dɔw min bɛ ka k'e ye diɲɛ kɔnɔ ko fo k'i sa i b'a nɔ i yɛrɛ la ko hadamadenw bɛ ka dɔn sugu min k'e ye diɲɛ kɔnɔ a ye n wele ka bɔ Faransi de c'est un Burkinabé a tulo bɛ na nin yɛrɛ la peut-être a tɛ n dɔn t'a dɔn a ko mɔgɔ bɛ ka dɔn sugu min k'e ye Ala de b'i sara parce que bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ ka mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la tɔmuso de ko sisan ko tɔw bɛ se ka changer ko ni tɔbu sɔnna éducation ma ko parce que ko kalan yɛrɛ kɔrɔ ye fɛn min ye ko kalan yɛrɛ kɔrɔ ye de ka hadamaden wuli ka bɔ ka inconscience kɔnɔna la ko ni hadamaden bɔ ka inconscience kɔnɔna la k'a bɛ changer ko parce que ale yɛrɛ ye école maître de ye vraiment n bɛ yɔrɔnin jouer n b'a jouer an ka mɛn tugun quoi. It's called education. Education. I'm an educator. Ale ye kalankɛla de ye. The word educator comes from the root dus, which means lead, the prefix Ko e, which means mɔgɔ kalan kɔrɔ ko le mot éducation o bɛ bɔ kuma dɔ de la n'o kuma tɔgɔ ko dak dus i ye faamu ko dak dus yɛrɛ kɔrɔ dak dus o kɔrɔ ye mun ye ko ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye ala na kɛra n ye nin kuma fɔ n ka sɔgɔmada in na baro la sa anglais kan fɔlɔ kulo bɛ ne Dante la a ko le mot éducateur vient du mot dak dus ko dak dus n'i y'o kɔrɔ ta k'o lajɛ
o koro ko jama nyemo ne a fo awiya mu amuru me ka video ke ka mo la wuli ko sunko la mu malien bak aba anga malien do be o be fo ari kona la o be fe ka tag de da on na ka to da na ma fo so na wallahi suma talai na fo so na mu ole ki o kan wuli ko jama nyemo o tan wuli ko jama nyemo o ban wuli ko video manu mu alo ki jere bisiki ka aname jere bisiki ka mo na me o jama nyemo di parce que o be ka mo di kala o la bamana be fanya na ko bobo ti jama na mara ye fam Mamé Moro Clan, c'est un leader, c'est aîné. C'est aîné. Parce que l'art de leadership, c'est quoi? C'est de l'écouter d'abord. Quand on écoute, on prend ce qu'on a consommé et on développe ça pour vraiment élever les autres. Je suis en train de faire directement devant vos yeux. Mais comme vous avez mais qu'à la main de follow, ni à la main, mata ka décortiquer, ni qu'à analyser pour vous soulever. Donc automatiquement, cela te rend, si tu fais ton boulot bien, ça te rend un leader. Ce qui vient du mot l'éducation, et l'éducation vient du mot dak douce, et dak douce ça veut dire un leader. Parce que vous savez, mais quand on va en bounya, non le faunyana. Le président doit m'écouter. Parce qu'il est maintenant recherché que malin don dissecter ka fale nyana avec comme mo mi ato ayrema comme o ka tro ko ni makaski do ikuna d'ici janvier ko pénalité be bika et ni ala na kati ni te fait mali guerre ka wuli mali kono. La personne n'est pas éduquée, la personne n'est pas un leader parce que un leader n'a faut un leader est connecté à la réalité de sa population. Ngila faut mon ben to Amérique tout mais comme la réalité donc à malétrique ma foi. Donc les blancs malions aïda ou la quoi jamana bejo. Votre pays a beaucoup de petits fils comme Assimi Goïta et plus même avancé qu'Assimi Goïta, mais Assimi Goïta a clairé là. Donc il faut jamais perdre de l'espoir parce qu'il y a un calan. Ce qui vient du mot dak douce. Donc, si vous avez une éducation, aba fotima, ko ibe éduco, kalan de arme d'échanger, kalan de jamana jo, kalan est mouni, kalan de bok fin de la tour, dak douce, koro mouni, jamanyamoro. C'est là nous aura nous tous des leaders. Parce que met kalan la sur le quartier colonial là. Je continue. The suffix ate, which means the act of, and the suffix or, which means one who does. An educator is one who is engaged in the act of. Donc, akla ki kanto ko kalan e fendo e no message ni roin kanto parce que c'est très parce que fonga décortiquer oui. Environment, get over it. It was filmed by the Canadian Broadcasting Corporation. They gave me a copy of that film. I showed it to my father. My father was about. If all white people are racist. He's been a farmer all his life. He raised 7. Donc me frère kalan roin décortiquer alsa. Teach people to give up the myth of racism. Somebody taught the Greeks to give up the myth that the sun was a god in a golden chariot that went across the sky every morning. They believed that for hundreds of years. We have believed the myth of 3 or 4 races, different races in this country, for long enough. There's no such thing as reverse racism. You can only be a racist if you have the power to institutionalize what you're doing to people who are different from you. Donc, ko racisia, ko dorete, ko ni sera ka pouvoir soro, ka buli mauka, mamu ni keto te klingi, ko ribe racisia garder. C'est pas ce qui se passe en Afrique. Au lieu de Afrique, France be bona ka baton ka ta jo Abidjan pour vraiment ka miti sigi avec Ivoirien kan mu be kala ka sigi Nigérian kan mu be sigi Tchadien kan na on Malien bo kona Alissisa UN be ka do ma jamana kono donc me faka mu fo yana Malien anemo amana UN nga jamana kono c'est raciste amana français nga jamana kono c'est raciste na uka baton ba nga jamana kono c'est raciste il faut nga bon un mode impérialisme là aka donc faut que c'est là que du racisme à la première place. C'est pas me dire, toi, monsieur, comment you can't teach an old dog new tricks because they're wrong. You can teach. Ko iseka wulu koro dige son kura là parce que des wrong. Oye muni, obe Mali politiciens sont au fort yana. Orla ni Asimingo Kabe, Mali politiciens koro graire là avec un temps perdu, avec un malin donc un temps perdu. Parce que moi c'est ka wulu du koro dige son kura là quoi. Parce que mon son boula déjà c'est déjà mauvais. C'est déjà mauvais.
by the Canadian Broadcasting Corporation. They gave me a copy of that film. I showed it to my father. My father was about 59. Me faire éducation royale foyer quoi. Home, and I was feeding my kids orange juice like you never saw in your life. Okay, ça vient. They began to have an orange cast to their skin. I thought they had some problem. So I took her to the doctor, and she said, "Where are you feeding these kids?" I said, "Well, lots of orange juice." She said, "Stop it if you want to stop." Arasisia drone be nga jamana ci. Arasisia drone do akena ta roshi. Anga jamana takanya balia bazile ndo arasisia de kan. Get over it. If all white people are racist, according to you, c'est ce que la femme blanche a dit. Of course they can. Of course they can. Comment c'est que changer? Comment c'est que changer? Education. Éducation. The word educator comes from the root dus, which means lead. The prefix e, which means out. The suffix ate, which means the act of, and the suffix or, which means one who does. An educator is one who is engaged in the act of leading people out of ignorance. Now, I know you can change them. The second year I did the blue-eyed, brown-eyed exercise in my classroom, it was filmed by the Canadian Broadcasting Corporation. Ay kanto ko est-ce que arasisa se ka changer ka bomola. Ko wa ka se ka changer ka bomola. Ka be changer trop de main, ka be changer ni kalan. Ko passer ko mamimbe mo kalan ko e jamanye mo de. O koro et doré, l'Afrique a besoin des leaders qui peuvent éduquer la population avec eux. Quand tu regardes très bien Modibo Keïta, ne Modibo Keïta takalaje. Ne Modibo Keïta takalaje ka étudier Kenya. Si tu étudies très bien Modibo Keïta, non seulement il était un exécuteur, mais c'était un enseignant. Au cours de quoi, le maître de président, mais par exemple le Daoma quoi. Kairalo Kumuna, il avait beaucoup de succès. C'était inné dans lui. Mais Nialadje, c'était quelqu'un qui exécute, mais en même temps, il avait l'art de communication aussi. Donc, au delà d'un from na Assimi Goïta, Tarale Kuma Kuchala, Neko Diango, Odon Neko, Assimeka Mali président, Aoklita là, Mamoun Mene Sui Ubadon, Odon Neko, Diango, Assimi Mali président. Mo Jam Atab, c'est comment la Nimbe. Donc, il faut que Assimi communique en ce moment. Assimi n'est plus le colonel Assimi Goïta. Assimi maintenant, il est le changement Assimi Goïta. Parce qu'il y a un colonel à Fizao Iranan. De fait qu'il y a un camarade blanc placé là, un camarade qui a protégé, il nous a montré de quelle voie il se chauffe étant un militaire. Maintenant, on a besoin d'Assimi, le changement leader. En toute forme. Parce qu'il y a des gens qui communiquaient. Parce que ni be communiquer fait ça va de beke muso korba côté ay quand ko follow e koro de ko kala boy kono ka sonkoro la bombe kono flana e muni na bori kono kika sonkoro kika acte kuram doni la kika senota ora chinois ko tout commence par un pas, que tout commence par un point, les Chinois ont dit dia ko be dam ni fenklene. Donc ça va na e muni ko mamunumbe action ta ulube jamana jo. Donc out act up and who does? Ola neko nganga walia. Parce que moi mo ta belao. Ni adam ne dron ibc. Ni adam ne dron ibc. Ola meto ka komo fo nga sur carte kona la ma fo na ngoni je na fo tri fe fa yinga ngai na fo so to na ngoma fo mo na assurer. O ba fo kuta do kana na uma. Alors que ni agete mene ibe fendo re sandro ibe investir fendo la. Ibe mo kala ma afi na fla bibulo. Ibe mo kala ma na saba bibulo. Ibe mo kala ma na bibulo. Ibe kosiorom na dro ibai vous êtes devenu un homme qui a beaucoup d'assets. Ibi reina ni kosinga la ye assez accumulé tout mais il s'est gagné terminer. Waso ya dam don parce que le mot out, le mot atap et le mot woudas c'est miraculeux. Boni bebo kalani la ni be koroni. Ola salvo blengo ko dunia tono ya lombraye. Donc il faut qu'on a kalan parce qu'il n'y a pas de kalan ko de que tisi to buga ko la de kalan ni kanga ni nga koro ba France le fait dougla fait ka boroka sur carte kono. Yefom kalan ko de kanga bomana nga fo. Parce qu'il n'y a pas de tu peux retenir. Et quand on retient, on peut mieux analyser. Et quand on analyse mieux, on peut bien crier. Ou là où tu fais un canfo. Parce que c'est basé sur le racisme. Parce que tu vas donner un canfo à mes récidrones. Donc, nous l'avons pas fait. Nous allons décourager. Nous allons faire Inch'Allah. Parce que les gens ont kafo. Aïe fait la yina bébé Inch'Allah. Parce que l'idée m'a en la masse de dire qu'on a bombe atomiquement dans dire qu'on me sera Atlanta la jo. Je continue. They gave me a copy of that film. I showed it to my father. My father was about 59 years old at the time. Non. He's been a farmer all his life. He raised six kids. Allez fuck et Sénégalais dit.
ay den woro la mara film as a 59-year-old man. When it was over, he stood up. ay film la je Tears in his eyes. He took his chokoroba do kuma la sambi duru ani kononton of his overalls, his bib overalls, and said, "I wish somebody had taught me that when I was 9 years old." Nobody had. bo ay nadia ay nemea ay kanto ko film do diralema frafinka ale tara di amoke de ma ale moke kelen akala moko kelen alaje akashira akoko muna ko mo mani fali nyana kato nevana ko muna mo mani fali nyana kato sankontona do ko ni mako dante ki beto mali kura mi photo ira iga video la quoi ko vraiment ko mali se ka keta fuga djewuli interga do redo encore kay redo américain de pas do fo bima wuli tuguni j'ai cessé de l'appeler ouais j'ai cessé de l'appeler ne boka mo là parce qu'il va avoir arma din quoi ni ala e vision do dima ala de adima quoi bon ni ay mo be ki aknata la gauche do bois crefé to bu ko si tu es plus intelligent que le reste de tes amis ko fais-toi de nouveaux amis ni beta geren na sisa ni ka donna ta ka boni geren be tay ta geren wala munu ga donna ta ka boni tay wala sa donga fari donna kan parce que vous ne faut qu'il fato e quoi ye famia donc muna ne be imagine ira abura ko exemple ira muna ma ira a tokoroba la kato 100 ne be imagine ira malen dimsonuna bololo e fendo e c'est magique, c'est des jeux de multiplication. Maliki Traoré ça se multiplie abe yelma di wala ma fukaka partager demisani mi ye sandure bomako kono obeka o video la je nebeka fungo malikura il y a 24 millions de maliens au 24 millions na ni demisani millions flasera kaneka video la je ka foko vraiment ko doy photo do ira kale to sanduru la ko malikura en arana krache e bolo ko beka en ngona ya o tseka son vraiment il seka duru ko ngolo e seka duru mo bolo la il seka duru mo sena mais seka duru mo ko ngolo la de on est là qu'à fond y a un de douceur abenye ka fo et mabe muga jamana nettoyer na ma fo jamana ka nettoyer kena dron kama kena e a bénéficie do la comme la fo ki ka entraînement ke ni entraînement ke mo mani ka boy ka jai ko lendo ko ni mo yi dawla bila mo bori mais an fa ere muyi ka kene kono de an fa ere muyi ka kene de yeki ke kamalen kente de yefomu o de an fa e do mo be buani jani miskili muyo o abafo ko o ya abako mi ni kaba den dun a kaba du fene on a bulu biso ko di baga ma quoi yefomu donc ame imagine nafa c'est très très important parce qu'abe malien dimsen mu meka korbaya aba ebe ka feno yula ulu se ka feno la etunu donc ulu du na mali marachini donc ora ne comme ngoto wana mejo ni e Dubaï ka histoire la je Dubaï ka jamana joli damela en 1980 il y a 30 et quelques ans de cela non il y a 40 et quelques ans de cela donc bi Dubaï jamana fouille main ka Dubaï kan bi tianyala mais ça les a pris 40 ans mais nous doit moshima kono ora ne ko tout commence par un point donc on doit commencer à bouger mais ni sise ka justice ko justice e muni justice e kalani kalame ke tout bien kalame ki ka kanela ora lo te fait anga kan ka kantai parce que c'est du racisme. Mami bana ka soyir la. Mami bana ka soyir la. O te racisme ya. Banera koro di toka na ko racisme. Ka bamore la ka baishia la. Donc nan bana ka nga kanfo koro ka am bana yer la. Akara mo ka kuma la mele nye tiere fo ita. Mama tika kanfo I bani yer la di. Mama tika kanfo I tigri yer la. Mama tika kanfo yire ka kanike kanfitini. Mama tika kanfo yire ka monini. Mama tika kanfo dori jolo sirika kakara sisa kire la. C'est ça la réalité. Donc en mogo banga président na katakana ni kenedi kan. Nous be kalanga baradi on continue. This doesn't work. This is too harsh. This isn't necessary. You can't teach an old dog new tricks because they're wrong. You can teach an old dog new tricks. You can teach people to give up the myth of racism. Somebody taught the Greeks to give up the myth that the sun was a god in a golden chariot that went across the sky every morning. They believed that for hundreds of years. We have believed the myth of 3 or 4 races, different races in this country, for long enough. There's no such thing as reverse racism. You can only be a racist if you have the power to institutionalize what you're doing to people who are different from you. Ma bona. What's your call? E kanto
nene ko awma ngo mali kono ngo fe be ka ko ngo mulbalado atene ko kuma fotuma chama ne bo fa tuma be mba fo ngo mume ka kanga jamana kono ngo mulbalado me buli kan jodoni ko tuma be mba fo yana ngo mume ka kanga jamana kono ngo mulbalado do je fo ngo ni su gosi ngo nyana mo bi sebe do ne to fotuma be ya ay kanto ko sonkoro kabse ka bla ko me ka be bla to me ka be bladi ibi sebe ira mo la ni sebe ira mo la abe dabla ay kanto ko les grecs ko Grekou ko clé à la pendant toute leur vie. Grekou ye 100 km de ke ou ka fo ko clé de ala ye yushi be ko la. Faut mamela ou tchetre bagana. Donc tchetre bagana le ou la do fo ko clé de ala ye. Mais bi les Grecs ne prient plus sur le soleil. Grekou te they don't pray no more in sun. Ou te seli clé quand tourni. Donc les Grecs ont vu que dans les naka Grekou ta ou placé là ou China au doyen mo folo. Ils étaient parmi les plus puissants du monde. Mais aujourd'hui, ils sont parmi les plus pauvres du monde. Donc, c'est un fantaya. Ou là, il y a un foko diète tout au glina. C'est un fantaya qui nous sort. Les Grecs ont su que clé était alaye ou you koudon ou la berla. Donc, Malikono, ni est celui qui kuate avec un boka foko JCC kele Malikono. Donc, yoro il pas donc un foko c'est kake. Ni est woulen ka fongo Malikona c'est possible. Même toi Américain avec un jamana diga tout là, il va donc un foko c'est kake. Tout est possible. Tout revient à l'éducation. Et l'éducation, c'est le devoir de tout un leader. Un leader se multiplie. Et quand on se multiplie, tout peut se passer. Tout peut se passer. Donc, c'est à nous de l'exécuter. Parce que nous avons un cliquant solidable. Il va donc avoir Mali à Dakambolo. Mali be mulbala de boulot. À bon attendre salé. What we're calling reverse racism is natural reaction to being treated unfairly on the basis of somebody else's ignorance. Now, don't ever let anybody say to you or about anyone around you that people don't like that person because of the color of their skin. That isn't the reason white people don't like people of color. They don't like people of color because they don't understand about skin color. And they don't understand that we all are descendants of somebody who looked like your mother. You don't really want to get me started. Donc, non seulement que frafi fait, parce qu'en même temps, que tu as frafi avec parce qu'ils ne sont pas éduqués. Parce que les racistes, c'est des gens qui ne sont pas éduqués. Ils font. Au-delà, ni filer on a quoi? Ni la Afrique qui est retard là. Parce qu'il y a un diplôme, ils font. Un diplôme, t'as un diplôme qui est calin. Ni diplôme sur le bas de l'eau là, ou ni bureau biboulot. Ni bureau de l'État de l'eau là. Ils font. Donc, est-ce que nous faisons le cours là, nous savons que nous faisons des ça ne peut rien me donner. Quand on continue l'éducation, quand on te ban faut que ça donc. Ils font. Donc, comme une tabou bana, ka codon ou te codon. Ils font. Parce que oui, Dieu ko beka mo ta ko ka tout drasi mo dala. Donc, o te ko flaka kala ko nyani na donc anem ou te code donc, ou te fouille donc. Donc, codon balia di tabou ka raciste, c'est ce qu'elle a dit. Parce que tabou ta ere don ere. Parce que tabou ra farfin la na ba ere don, na ba ka histoire don. Na ba do kale ere farfari jeto ka melon bo ale far la sikoro de akona ka dunta. Ko depuis ba do ka kunte ketan. Ko donc ko codon balia di crime ka tabou ka raciste. C'est ce qu'elle a dit. Started on this because I do want to get you started. I'm really angry about how we are miseducating the American mind. In your exercises, in order for them to see the light, or is there another way It's necessary to do what we do in offices and in the military and in schools and colleges and in hospitals and in community groups all the time. What we do is we become our parent ego. We go into our parent ego state, and that forces all those we're working with into their child ego state. Ok. Avec moi, ça, c'est très très important. Voilà le Mali, ni le Mali qui rend stégie au boulot. Ça, c'est ni le Mali qui rend stégie. Avec moi, ça. A koko to ube mungeni ko est-ce que kuba ke ko c'est normal. A koko ba ke ko c'est pas normal mais ba ke muni là parce que ni u keru faw sakodi. U keru mo ke sakodi. Yefom parce que mo ko jomara. U mo ko ya irula ko to ko farfite shay. Donc u betra kalana, u betuka église là, u betuka jamamboro là. Fe nous be se ka arama de changer u be ken songolonka ko parce que o yulu faw sakodi. Donc de ce fait, u le mungeni u be ku faw c'est na yoro de trauma.
Donc, quand tu veux analyser ça le plus profond, Kadiatou Diallo, Flamso Sirme, Diallo Group, Nebaïka Folibia, si tu veux analyser ça de plus profond, il y a ici ça, Mouna Mali Benintola, et ma bagarre pour que la justice malienne est ainsi. Ne ko auma, on fau, ne dante meka comme on fait, wasote, on fau y na flo sur Moussa Klela, alutaro de Munkala. Ils font, on fau que me voyager vol privé là, que tout cas voyage qui est malikono. Ils font, donc, ou le don est bien, ou le fait de sort, ou le boulot, ou le cas sécurité, ou le bout, là. Ils font, Mali Falmen là. Mali Falmen là, beaucoup d'agonani. Donc, ils sont la fierté de leur père. Ils font, donc, Annie n'a pas de mal à tout le temps. Ni est structure la détente. Moi, je vous challenge. Ni a chamanadje. A chamamba fa ku colonel ou ou a chamamba fa ku patron ou c'est ni bourgeoisie ni bien. Donc le gâteau n'est pas mieux partagé. Parce que ou te faire donner une terre. Ou te faire donner une terre. Donc nous est qui croit qu'à fort que justice mai ou ba la je ou se ka moune ka siri côté la mako. C'est ça qui commence. Au lieu de dire que vraiment ko le ka mai ou to kere ou ba fo de ko ni join. Comment on va faire pour le faire pour gagner Mako? Donc, ils sont le rêve de leur père. C'est comme les blancs. Tout revient à la même chose, c'est du racisme. Bien vrai qu'ils frappent nous, mais ils sont contre l'assoulèvement des autres qui n'ont pas eu la même chance comme eux. Donc, les dentés de Congo, on était quoi Jamaka? Parce que ne yalala, ne bado nyama imouye diakono. Ne yalala, ne barama denga potentialité donc. Moi je sais ce que l'être peut devenir quand on lui ouvre la porte nécessaire. Je crois à mon pays, pourquoi? Parce que le Mali elle est vierge. Ne m'a posé la doigt photo iraoula. Et ma doigt est bien. Mali la ni si tu mets l'effort en place, et bien doigt building fait état, moi de me de ta baie. Parce que l'opportunité a été mieux partagée. C'est ça le Mali. Ni Mali dit Djamanyamoro Mama. Il faut assimiler mon nom. Akam go kumakana me. Mali ndo me kamufa akake. Mali be nyakatime Dubai kan sumata Allahi wallahi billahi lazi bil haq. Mali be nyakatime Dubai kan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Il y a un exemple où il y a un homme. Et quand il a dit que Sénégal tout près. Et quand il y a perdu. Ah, Chibé qui avait attaqué sur l'Amérique. Et quand il a passé tout son temps ici, il a même oublié sur l'Amérique. Et quand il volait la voiture aux États-Unis. Et quand il a sur là, il fait le nom de sur l'Américain. Mais et quand il y a un qui a changé. Atara, le gouvernement est baraqué à Djamana Kono. Il y a un contrat d'ama. Ou quand il y a un contrat d'ama, il y a un contrat d'Atara Chine. Atara Chine, Chinois est du à plus de 1 milliard de dollars. Aka village a wala dugu min kono ina fo ko ne ko meta kolen sisa ka kolen ci ka joka ko mali ko meto ka mu foto ira la donc abena aka jamana aka dugu busukona a wala busu min kono abino ta ko jo ko ke ina fo comme si Amerique Washington DC beto mena ina fo ko Brooklyn beto mena mais abena ke village de kono tout commence par un point. Qu'est-ce qui empêche les Maliens de faire des projets comme ça? Fossi. Ils préfèrent de voler l'argent parce que ça c'est le rêve de leur père. Ou Kerou Faudi, ou Kerou Bozoni, ou Tedoredon, ils ne sont pas éduqués. Ils ne peuvent pas voir au dehors de ce qu'on les a offert. C'est ça la réalité. Je continue. If you watch our present so-called president, he spends most of his time either in his child or his parent ego state. He never gets into his adult ego state unless he's reading off the teleprompter. And he is such a donc un exemple ta Donald Trump quand a ko kine Donald Trump la je ko avec a vina fakayere vudi ce qui était la réalité wala ma amaksa ka tout président là a kuma ka vie à la monatomina a kuma ka vie mouira là pendant toute sa vie. Donc il n'a pas pu se connecter avec les Américains. Bien vrai que les Américains aimaient Donald Trump. Donald Trump parce que les gens aiment les gens qui ont naturellement.
ni warbi bolo ni i yetro kay mo be fera ki nyona do be fu dunga ki nyona e nyonga bulu na trop mais e warbi bolo e te fe mo wora ke worti e te fe mo wora ke nyona e odi man odi karay on a fait beaucoup de moula et karay donc Donald Trump m'a qu'à vie bien vrai qu'à cet âge il n'a pas pu se connecter à sa propre personne. Il est resté à Faïmou Irala ni pour me créer Malikono. Je vous jure sur Al-Quran ni pour me créer Malikono. Et il n'avait fait un débat que personnel, marque personnel, on te fait un gâteau terrain. Si vous voulez que jamais le débat en personnel, mettez le débat que personnel. Mais là, je me réserve. Il faut. Ni Mali, j'étais Mali, là. On peut commencer à citer les noms des familles. Par rapport à quelle famille possède de l'argent il y a des années de cela. Donc, c'est l'opportunité. Parce que le gâteau n'a pas été bien partagé. Il sait qu'il faut qu'il me rogne, qu'il faut opportunité ma claque. Il faut bien. L'effort avec l'opportunité, avec un peu de chance, est égal à la réussite. Effort with a little bit of a chance and a luck equals success everywhere you go. Donc, il faut que ça doit être intentionnellement fondé pour que ça m'amène à Moussa Mara. Bien vrai qu'il n'est pas important. Ama Moussa Mara, allez boire doula, ne pas Moussa Mara donc. Alter domaine ne va aller donc. Moussa Mara d'agri très ne correct pour vous. Yofo. Moussa Mara, ça n'est pas malikouri koulangela quoi. Moi je mets tout le monde en garde parce que vision doit devenir la mal là et on va réaliser Inch'Allah. Donc le Malien va être bon. Le Malien sera bon. Et le Malien ne peut être que bon parce que le Malien est bon. Yofo. Moussa Mara, on faut quoi à quoi dire on faut goubé. Yofo. Mais à erreur d'orike, ou les manées datées, on ne peut pas être égoïste devant mes yeux. N'est-ce pas fait? N'est-ce pas te ben bien franchi. Je vais moi je déteste un égoïste. Pourquoi? Il est l'enfant de son père. Parce qu'il est au stage de là-haut. Il est au stage de là. Il est au stage de là. Il est au stage de là. Il est au camp. Donc, il y a une posture là. Ou bien là, c'est sacrologique. C'est sacrologique. À sacrologique debout là. Il faut moi. Avec comme tonton Bachili. Tonton Bachili, c'était un intellectuel. C'est l'intime ami de mon tonton, tonton Maguette, paix à son âme. Mais nous, le Mali, ça, c'est des bourgeois du Mali. Nous, les tempos, quand l'Amérique borde nous, nous, on a au Mali, à côté du fleuve de Niger, et fleuve, quand Villa Kontruta, quand Badala, quand Tempo, Alni, qu'on a Amérique dans les années, Italie, on y a des palais. Ça, c'est des gens, ils ont eu tout au Mali. Mais comment est-ce que tu muti là? Qui était opportunité qui a dit vraiment? Moi, je ne peux pas défendre ça. Le Mali ne manque pas de talent. Le Mali manque de mettre les talents à la place qu'il faut. Mais les Balamalions, il fait une table à Sinina parce qu'il y a Kaditoro quoi. Mais ma table à Sinina, il m'a fumé en bas table à Sinina, mais fait entraînement là, mais t'as fait c'est le entraînement qui est vidéo ton même boulot, m'a to analyser Inch'Allah, kada manga sini soma et show là Inch'Allah. Aka donc fo ko jamana clé de bambulo ou Malidi, wa on va jo Inch'Allah. On ne peut pas arrêter et l'idée. Jamais. Nul ne peut arrêter l'idée. Il faut que les dirigeants, tous les dirigeants du Mali, je ne parle pas seulement de Assimi Goïta, je les mets et tous en défi. Parce que toi, quand il faut les conduire, I challenge all of them. Je les challenge et tous de croire à leur population et de respecter leur population et de comprendre leur population et de commencer à éduquer leur population et de commencer à poser des actes concrets pour l'avancement de notre pays. Parce que toi, vous t'as en fait. Pourquoi? Parce qu'ils sont racistes. Et aussi sont racistes.
Parce qu'ils sont en train de vivre à la rêve de leur père et leur grand-père. Donc, mais vous savez qu'à changer. On ne peut changer Diagoya. Ouais, nous, quand on a un peu de faux. Parce que tout le monde va être distracté. Il ne faut pas qu'on oublie. Donc, Assimi Goïta, avec votre administration, Amourouba Kana, Antenina. Le fondamental. Nous sommes boulot Malion. Kadaoma sur le quartier qu'on a la suina. Mashallah. Into next time. Ciao. Kambe. Salam alaikum.